galon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chide me tenya wele la galon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chide me tenya wele la galon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chide me tenya wele la namara shikolo bawo tenya wele la fala ka chide me tenya wele la sara ga jubu bomori tenya wele la Ame tanga nyine Allah Ta'ala fe kabo Iblisa dangalen toroma kan sinsini Allah Ta'ala toko barka mai ka kisi annema de Allah Ta'ala fe ako ke dan fe ona so herman ka Muhammadul Mustafa ani asud ni sanmo ani aka sahaba nyimo ani jon man fe fe YouTube nyoga ni bara nyman keliye ala ka nini aw fara o jama kulu sanman ka aw fo ka wale nyman don aw fe ni nyema dalen banani wati na maliko no fo ka tase maliko ka ama fo aw danga na bi wajulu kene konnana Côte d'Ivoire jamana kono subre sigida kono Jamiatu Ansar Din l'Islami abulu faraba min be yinno kasangani Lailatul Qadri ni oye sungalo kile mugan ani wolon flashuye domi ni aga bon kusebe alaye fisamantiao ani bonye baw chamanke akono ashukele ngafsani kalo bakelini lara do Jamiatu Ansar Din l'Islami tonde fe ani udeme nyogon nu kanu nyogon be fara nyogon kalike kaseka hakilla jigike shuin bonyela ayere bise ka bara nyuma minuke kaseka shuin tonobo ani ankanga yoro majanya kabo jogo minuna bara nunu dona ni anga maba welele umboli yekuga ni sodia fulu nu ka duo don lasi anga je ango sorolo nyemada Ame nabaga chema ani musoma bela jelen fo commission tola ni an fili mo soro amo yafa ini ni degunga mo soro amo yafa ini kenen ni kenen barka mado ama ini bela jelen fe bela jelen ka sigi basi kono ka wajul lame ni ala ni kira sonama be shuba ama ini bela jelen fe ala ka shu nafa dama Lailatul Qadri bonya mi ala ka bonya dama be shuna latiga shuye ala ka bela jelen ka latiga ke here ala ka son here la ka hamna ko noa jen here la ra here ala ka dama commission bela jelen tola ni mi flimi soro ame yafa ini bela jelen fe ni minga degu soro ame yafa ini befe voilà parce que keneni ani dekunte ban ame yafa ini befe amanga president fo no alhaji sam mangane ani berte amu fo ani wedrago an balo amu bela jelen fo anga nyemo fon fo be fo kata se succession president ma ame fo lisa bela jelen ma ame fo la ba anga karamo wa Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara akala ma nyemo nyumaye ala kan kama ko mo nyumaye ala kan deme kanga ledu dafa ginona an bang bela jelena shijani kene an labango nyuma ala ka danama ala kana wasa ala kana korota nikra horomay solu ala rasul naka bila tege ambela jelenye o kanyo kuma ambe kuma na ya nyamo ne no maram ndawi ata kene ka me adisugu menanye ka kuma subere musobe tokala maram ndaw sabula ka nabaka bela delen fo fema na to soro kana ta to soro masami ka nyina ira kenela ama yini setigi ala fa ala ke sanwara ira kenela anka sumunun do ala ku mine anka bato munun ka ala ku mine ala ke sanwara ira kenela ka foli ke bela jelena ka ta association ma fo ka se so ma fo fédération fo nationale foli be bela jeleni o ko fe ka foli nya shankara mo ko ma Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara akala ma nyamo ko nyumay ala kan rek ko mo nyumay o be ko fe ka nya kara mo ko fu karangara ni ala nya tafsiri kala no e malum sama ke kan ci asiri ana ce don ka foli belele ba dama ka ta sungaro dugu gale fa kana se bima longo abase kola ala kasra ala ka kenaya danama ala ka nasabati ala ka shijani kenaya dambela jalima ala ka sanwara idan kenela ala ka demsani balo ala ka baraka dola ala ka anta panga di demsani ma ala ka barada usabati ala ka hinata baula ala ka yafa kuma ala ko kala ya bonya kuso ni kira horomai sala rasul karim Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim salini ma ala ko dama ala an sahaba sallallahu Muhammadin sali ko fe ambe ala fu ko ala wal mando ala mi ni kenen do angal sigala amba ni ala fe kina here ala ko dama ko fe ambe na baga bele gelen fu ko be wani mando fe fe na langa kinana ala kana sarakal dene kany ala fe san tambe ala fe ala ka bilansi kuno vraiment kanga nye mo fu fulila dante fulimina
an bɛ foli lase an ka Subere préfet ma n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u walimadɔn. O kɔfɛ an bɛ Subere limanba Abubakar Bamba an ka foli b'a ye a n'a ka komɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ Subere kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. O kɔfɛ an bɛ ka Subere tɔnden bɛɛ gɛlɛn fo min ye Amsaru tɔndenw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini an fɛ Ala kana saraka tɛnɛ ye. O kɔfɛ an bɛ an ka foli lase an ka sababu ɲuman a Seydi Sere Usumani Madani Hayidara ka ɲini Ala fɛ Ala kana laban ɲa Ala kun kɔrɔta d'an ma a jugu Ala ka malo Ala kana laban ɲa sallallahu. Cette administration qui est représentée par monsieur le préfet lui-même qui représente le chef de l'État. Il y a quelques semaines que le jeûne a commencé et bientôt ce sera la fin. C'est pour nous l'occasion de vous apporter le soutien du gouvernement ivoirien, le soutien du président de la République. Et je voudrais aussi rappeler que c'était à cette même place, il y a quelques mois, que nous étions passés pour vous demander de prier pour la Côte d'Ivoire. Et vous avez prié. On avait même demandé que vos prières soient exaucées pour que la paix revienne. Dieu merci, la paix est revenue et je voudrais vraiment, au nom du préfet, au nom du président qui est vraiment loin, mais qui est à côté de vous, vous dire merci. Et dire merci également aux conférenciers qui va ce soir faire beaucoup de prêches à l'endroit de tous les fidèles qui sont venus en grand nombre. Je voudrais vraiment que la paix vous accompagne et que vos prières soient exaucées au nom du préfet de la région et au nom du président de la République. Je vous remercie. Kene in kɔnɔna na bilasirali kunfɔlɔ kɛra an karamɔgɔ Imam Hussein Gadu fɛ an ka jɛ an ka sɔrɔliw ɲɛmada. O kɔfɛ bisu ni kabo an ka modernité y'a fɔ cogo min na n'o ye international n'o ye Lailatul Qadri su tɔgɔ nin kɔni tɔgɔ kɔrɔ don min dɔn don Lailatul Qadri bonya minnu bɛ Lailatul Qadri la an y'o mɛn ka kɔrɔ mɛ an bɛ dɔɔni fana mɛn bi sunna fana ka da fɛn min kan bi ye dɔnba de ye ni o dɔn bonyana ka se degré dɔ la a bonyana fɛn dɔ de kama n'o ye ko kuranna jigila ka bɛn o don ma mais yanni kuranna yɛrɛ ka jigi ka na don yɛrɛ lakɛnɛ kan ka don ka valeur yira ka don ka bonya yira mun de kɛra fɔlɔ an tun bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔ fɔlɔ yanni nin bɛ ka kɛ o fana kan ka lakale adamadenw ye n'i y'a ye e yɛrɛ ma bɔ e yɛrɛ bolo i tun bɛ ka kɔrɔ cogo min na n'i y'a dɔn i bɛ masaya segin Ala ma i bɛ Ala fo ka Ala barikada ale de ye diɲɛ da ka lahara da fɛn fɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ ale de y'a da a n'i ma fɛnw n'i tɛ fɛn minnu na Ala de y'o bɛɛ da o la kuranna bɛ ko caman lakana ye an tun ye kuranna aya dama dama dɔ kalan sisan yanni an ka don an ka baara la o kuranna aya nin a bɛ lasilikɛlaw ka ja de faraya wajilikɛlaw minnu ye nin kuranna aya ninnu dɔn i mako tɛ foyi la sabu y'i tɛgɛ di Ala de ma ko bɛ laban cogo min na o gundo tɛ i bolo a bɛ Ala de bolo n'i ye ninnu faamu an ye minnu kalan sisan en tant que e ye wajilikɛla ye a fɔ ko foyi tɛ yen ni Ala tɛ an fa n'an mɔkɛ n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara a n'an ka sa ka foli ma a ye nin kuranna aya ninnu de faamu kosɛbɛ k'o jɔ yɔrɔ dɔ o bɛ Ala bolo cogo min na o la a ka kumaw kɔnɔ i b'a mɛn a b'a fɔ ko hali ni adamadenw ni jinɛw farala ɲɔgɔn kan o tɛ se kuranna aya ninnu min kalanna sisan Ala ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ye ci ni tiɲɛ de ye n'a bɛ fɔ o ma ko kuranna taa lakali kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bagabaga
ka tiɲɛni dabila mɔgɔw nisɔndiya fana ni alijana min bɛ n bolo pour que u bɛ se ka baara ɲuman kɛ mais i t'a fɔ ka ban lahara n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ min minɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam o t'i ɲininka mun na karisa bɛ ka taa jahanama kɔnɔ Ala bolo sabu i y'a fɔ yan donc i ja gɛlɛya k'a fɔ fɛn fɛn min bɛ a fɔ kira y'o de lase aya wɛrɛ la a ko heyi ne bɛ adamadenw ɲininka cidenw nana minnu b'an b'o ɲininka n bɛ cidenw fana ɲininka tare o ye ci lase wa walima o ma lase o ye aya filanan de ye an ye min kalan sisan o kɔrɔ o e wajilikɛla ye lasilikɛla de ye jija i bɛ min fɔ Ala ta la a ka bɛn ni sahaba ye jija i bɛ min fɔ Ala ta la a ka kɛ Ala ye o ka kiraw c'est-à-dire a ye o ka kiraw ci cogo min na a lase ka dan o hakɛ la i kana sira i kana foyi mamu a fɔ a bɛ cogo min na ne Ala ye ci cogo min na a lakalite o la cidenw bɛɛ lajɛlen o nana sira min kan Ala ko ale bɛna ɲininkali kɛ a bɛ cidenw ɲininka a bɛ minnu cidenw nana minnu ma a b'olu fana ɲininka aya sabanan a ko heyi ne bɛ mɔgɔw bɛ k'a fɔ don min na a bɛ fɔ o ma ko lahara don n bɛ fɔlɔ ka n ka cidenw de ɲininka a y'a lase wa anw y'an ci ka taa minnu ma o kɔ di aw ma k'a sɔrɔ foyi tɛ min kɛra Ala kɔfɛ a b'a bɛɛ kalama bon nin ye kumakanw de ye min bɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra wajilikɛla ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka Ala ta fɔ n'i ye ninnu faamu dɔrɔn foyi tɛ tuguni a ma ban a ko minnu bɛ k'a lase kɛcogo ɲuman na minnu ma siran mɔgɔ si ye fo Ala ne kan bɛ ninnu de ma minnu bɛ ka ne ka kitabu lakali a lakali kɛcogo ɲuman na n'o ye fɛn fɛn y'a kɔnɔ o b'a lakali o ma siran adamaden si ye o bɛ siran Ala de ye n kan bɛ ninnu de ma a ye ninnu fana kɔrɔta k'o bonya a ma ban a ko heyi mais nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuranna filɛ nin ye dɛ i bɛ to ka filɛ don o don k'i hakili jigin dɔɔni kuranna kumakanw na ni Ala de ye nin fɔ i ma kuranna a filɛ ka taa ni ka segin caman kɛ n mako bɛ minnu na Ala jija e hakili ka to a la Ala de bɛ ka nin fɔ kira ma ko jija i hakili ka to a la ne ye min fɔ i ma dɛ kuranna to ye kɔrɔ don o don i bɛ to ka kuranna filɛ sabu sɔɔni n b'i ɲininka kuranna la minnu bɛ e nɔ na ka ci lase i tali kɔfɛ n b'olu fana ɲininka kuranna la kuma daminɛtɔ an k'aw ma ko bi ye donba de ye ni o don bonyana ka se degré o degré la kuranna jigila don min na a kɔrɔ ye o de ye an tun ye ninnu de kalan yan'an ka don an ka baara la Ala ko n bɛ tila ka ɲininkali kɛ minnu kɔnna e ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɲininkali laban walima kuranna aya laban an ye min kalan sisan Ala ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam laseli kɛ ni ye yamara cogo min na wallahi n'i ma kɛ a kɛcogo la i y'a fɔ i ma min na dɛ i ye baara o baara kɛ i y'a lase cogo o cogo ma ko tɛ o si la donc yan'an ka don baara kɔnɔ an ko wajilikɛla n'i kɛra wajilikɛla n'i ye ninnu faamu n'i ye kuranna aya ninnu faamu i hakili bɛ sigi o de b'an jafaraya a bɛ kumaw mɛn bi su na yan bilahi a bɛ i dan Ala yɛrɛ de la ka fara i bɛ cogo min na ka kɔrɔ o la an ko ni mɔgɔ kɔnna k'a yɛrɛ dɔn fɔlɔ ka na se a bɛ lahalaya min na bi i ka kan ka Ala fo ka Ala barikada a ye bonya o bonya kɛ o kɔfɛ
i hakili ma kan ka bɔ bonya na n'o de ye bisun ye mun de kɛra bisun na fɛn minnu kɛra bisun na a lamɛya Jaliba masa adamadenw dali kɔfɛ an ka sɛbɛnfɛnw de y'a yira adamaden kan ka Ala fo ka Ala barikada siyansi mɔgɔw o y'o seko bɛɛ kɛ ani dɔnnibaga kɔrɔw o y'o seko bɛɛ kɛ ko adamadenw dala cogo min na adamadenw tun bɛ diɲɛ kɔnɔ lahalaya dɔ de la an tun bɛ diɲɛ kɔnɔ lahalaya dɔ de la adamaden dali ka dakanya k'a fɔ ko adamaden filɛ nin ye ko san 100,000 adamaden bɛ lahalaya min na ka kɔrɔ san 100,000 nu pour que adamaden yɛrɛ bɛ se ka civilisation sɔrɔ ka sɔrɔ ka na cidenw bɛ commerce la ka na ka bagabagali kɛ u bɛ k'o de lakali ye a bɛ yɔrɔ minnu na minnu y'a lakali ni dɔnniba kɔrɔ minnu y'a lakali n bɛ tila k'u tɔgɔ bɛ fɔ ye kelen kelen ko san 100,000 adamaden tun bɛ ten o bɛ kɔngɔ kɔnɔ ani wɔɔrɔw ani kɔngɔsogow min bɛ se min na i b'o de minɛ ka dun adamaden nana tellement que Ala ye adamaden bonya adamaden ka bɔ kɔngɔ kɔnɔ ka bɔ kɔngɔsogow cɛ ma yan'a ka bɔ kɔngɔ kɔnɔ ka na dugu kɔnɔ a y'a lajɛ fɔlɔ kɔngɔ kɔnɔ bangan jumɛn de kan ka sigiya ɲuman kɛ ni adamaden ye a bolo sinna wulu de ma wulu adamaden ye wulu min na ka na n'a ye ka na k'a sigiɲɔgɔn ye dugu kɔnɔ sisan o ye san 7,000 de kɛ san 7,000 o k'o de kɛ o tun bɛ san 100,000 de la maintenant ka na dugu kɔnɔ ka na sigi o bɛ lahalaya min na sisan civilisation commence la ka na mais n'i y'a dɔn ko i tun bɛ lahalaya dɔ la ka kɔrɔ o man ɲi i nana dugu kɔnɔ sisan e de bɛ fɛ ka kɛ fɛn bɛɛ marabaga ye sisan o ye hakili de sɔrɔla sisan Ala ka kumakan a ye adamaden bonya ka se degré dɔ de la o de bɛna lakɛnɛ kan sisan Kurana aya dɔ bɛ yen mais yan'an ka se Kurana aya nin ma an ka diinɛw minnu nana ka bɔ sadi nabi ɲumanw minnu tɛmɛna kiraw minnu tɛmɛna o y'o adadu fɔ ko kira k'a fɔ ko nabi ɲuman 124 o cɛ ma kira 313 kɛnɛ bɛ kuma dɔ fɔ ye bɛɛ n'i ka laseli kɛcogo ɲuman de e b'a fɛ mɔgɔw ka kisi cogo min na Ala y'o bonya di o bɛɛ lajɛlen de ma kelen kelen. Bilasirali kun filananw kɛra Mohamed Samake an karamɔgɔ Mohamed Samake a bɔra ka ɲɛfɔli ni walawalali caman di an ma Laylatul Qadri fusamantiya min bɛ a la niyɔrɔsɔrɔba min bɛ a la ani su in fɛnɛ kɔnɔna na maa minnu tɛ niyɔrɔ sɔrɔ su in bonya a n'a fisamantiya n'a barajiw la Ustaz Samake a ye walawalali caman di an ma an ka janga ka sɔrɔliw ɲamada. Laylatul Qadri a ɲinini na dɔnnibaga n'i y'u tila i bɛ taa sɔrɔ a fanba olu bɛnna min kan o de ye bi su ye i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min u ka dalilu dɔ kɛ ko suratul Qadri yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Laylatul Qadri a kuma min bɛ sura in kɔnɔ n'o ye inna anzalnahu ye ko masaba ye Laylatul Qadri ko Ala y'a taa ni ka segin siɲɛ 7 inna anzalnahu fi Laylatul Qadri o ye fɔlɔ ye wa ma adraka ma Laylatul Qadri o ye filanan ye sabanan Laylatul Qadri donc ko n'i ye o Laylatul Qadri dɔnnibaw ye gundo min bɔ a kɔnɔ k'o fɔ an ye o ye ko n'i ye a harifu jate n'o ye a siginindenw ye
kwa kelen bɛɛ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sigiyɔrɔma 9 na o la 9 sigiyɔrɔma 3 o ye 27 dɔnnibagaw ye ni gundo sɛgɛsɛgɛ minnu ye a sigi 27 kan u ka dalilu dɔ y'o ye an b'an ka dɔnnibagaw fo an jidili la donbaw sɔrɔli la wa o sura in yɛrɛ gundo wɛrɛ b'a kɔnɔ n'o ye mun ye a kalimaw n'o ye a kuma denw ye minnu kelen bɛ se ka kuma i n'a fɔ misalu la ni ko inna anzalnahu fi leilati alqadri n'i y'a jate o cogo la ni larabu ko kalima i bɛ taa suran dafa matla ili fajiri la o b'a sɔrɔ i bɛ taa a sɔrɔ a bɛ bɛn 30 de ma donc o sura yɛrɛ jate sigila kalimaya sira kan ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ fana tile 30 ye o la kabako bɛ su in na silamɛw bɛɛ kɔfɛ bi su in Allahu Ta'ala y'a di mantonw ma ka da mun de kan kira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam u ye Ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ Bani Israilakaw la n'o ye Yakuba bɔnna dɔ ye u ka cɛsiri n'u ka jija n'a ka wulikajɔ Ala ka diinɛ dɛmɛ na ko ale ye kalo 1000 a y'a senbɔ ko bɛɛ la k'i ɲɛsin Ala ka diinɛ a labaarali ni diinɛ jɔli ma u ye o cɛ in ka baro de bɔ Alakira ni a mantonw ye o kɛra min kɛ mantonw ye u bolo kin ka firifiri ko bonya bɛɛ taara k'olu da ni nin ye Ala ka jɔn dɔw ka baara nɔ ye olu bɛna mun de sɔrɔ bilen min bɛ o bɔ walima min bɛ sa ni o ye ka Alakira bato o hami ni o jɔyɔrɔ la sabu a mantonw u y'u ka nimisa jira Allahu Ta'ala sɔrɔla ka nin sura in de di a ma n'o ye Lailatul Qadri sura ye walima n'o ye Suratul Qadri yɛrɛ ye ka a yira Alakira mantonw na mina su kelen di i mantonw ma min hɛrɛ ka bon min karama ka bon min dawla ka bon min daraja ka bon min nɔɔrɔ ka bon min sɔrɔ ka bon min jurumu yafa ka bon min ka hɔrɔnyali ka ca ka tɛmɛ kalo 1000 ka tɛmɛ o bato kan parce que cɛ min tala ka la u ye kalo 1000 min kɛ dɛ Ala ko ale bɛna dɔ di min ta ka ca ka tɛmɛ o kan o de kɛra su in dili ye mantonw ma n'i ye o kalo 1000 ni k'i b'a jate bɔ a bɛ bɛn san 80 ani san 3 de ma ani kalo 4 san 80 san 3 kalo 4 ni Ala sɔnna i bolo bisu in kɔnɔ ko i y'a sago kɛ ni Ala sɔnna i bolo bisu in na ko i ye ko to ale Ala ta la ni Ala sɔnna i bolo bisu in na ko i yɛrɛ dɔgɔya ale ye ka sɔn i ka jɔnya ma namu gɛlɛya su in kelen dama i ka ɲumanya i ka hinɛ i ka makari i ka yafa i ka mɔgɔ dɛmɛ i ka Ala ɲɛsiranya ka ko se t'u ye k'a to ye Ala kama ni i bɛ mun kɛ su in na
ni ala y'a jaabi bolo ko a bɛ bɛn san 80 ani san 3 kalo 4 o bato minɛlen ko a bɛ bɛn o de ma yarabi ala ka an yala namu gɛlɛya n bɛ kuma ɲɛbila la ne ka walada nafa min bɛ su in na ni n bɔra k'o f'i ye sisan jamakulu dɔw bɛ yen olu jatela jibirila fɛ k'o fɔ kira ye wa o lakalila mantonw ye hɛrɛba min bɛ su in na la bonya min bɛ su in na la karama min bɛ su in na ko olu tɛna dɔ sɔrɔ a la o niyɔrɔ t'a la o la an bɛɛ de bɛ hɛrɛ kanu ɲɔgɔn ye an ka walanda bɛna boli o de kan ni wagati sɔnna o mɔgɔ 4 o min jatela yɛrɛ n ka se Laylatul Qadri a tɔgɔ dala larabuw fɛ anw fakan na o de ko latigɛ su latigɛ o su n'i ye layilu fara kan mais n'i y'a kɛ kadiri dama a bɛ kɛ latigɛ ye walima n'i ko suratul kadiri a bɛ fɔ ko latigɛ suran ko bi su in de la latigɛw koya minnu bɛna kɛ k'a daminɛ ɲinan Laylatul Qadri la ka taa se san wɛrɛ ta ma o ko de bɛ latigɛ su in na jamanaw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ duguw la burusi kɔnɔnaw na kabilaw la a bɛɛ bɛ tila nin tilacogo la garizigɛ joli de bɛna sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ dɔw bɛna fara mɔgɔ joli si kan walima mɔgɔ joli tɛna Laylatul Qadri wɛrɛ ye ko o baara in k'o tɛ kɛ waati si fo an filɛ don min na nin ye bi o de la bi su in ka bon minnu b'a dɔn u tɛ tulonkɛ a la mɔgɔ man kan ka sɔn su in ɲɔgɔnnaw ka tɛmɛ i kan ten ka sɔrɔ labɛn dɔ t'i bolo kana sɔn ala kelen ko ka nin hɛrɛba sira dayɛlɛ mɔgɔ ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ kana to a k'i dan o de la dalil bɛ sababu kuranɛ kɔnɔ suratu dukhani na ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim ako fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin aw mursalin Allah ta'ala ko bi su ɲɔgɔnna de la ko bɛna kɛ o bɛɛ de bɛ latigɛ o bɛɛ de bɛ farafasiya ka a di mɛlɛkɛw ma mais ala ko dili min don ale ala de bɛ mɛlɛkɛw ci n'a ye sinon mɛlɛkɛw t'a labɛn u yɛrɛ ye an ka dɔnnibaga dɔw ko bi su in min ye Laylatul Qadri ye ko a labɛn t'i daminɛ su in na la dɔw kana na nimisa mais nimisa t'a la ni mɔgɔ tɛ min dɔn tuma dɔ la ala tɛ i minɛ n'o ye a bɛna su min na nin ye dɛ kalo dɔ tɛmɛna n'o ye Sha'aban kalo ye sunkalo makɔnɔ tile 15 a bɛ taa mɔgɔw kan mɔgɔw ti a bonya dɔn an filɛ ka bonya min fɔ su in na la o bonya in ɲɔgɔnna bɛ sunkalo makɔnɔ tile 15 su la i bi a bila I ka jate la o su de la I mago bɛ min na sa kɔnɔ a sira bɛɛ I b'o de fɔ ala ye o su hɛrɛ minnu bɛna jigi ɲinan san kɔnɔ
balaw ni ɲangata minnu bɛ jigi ɲina san kɔnɔ o gafe bɛ kalifa ale la Mikael suman yiri fɛn fɛn n'a kan ka falen ni adamadenw bɛ nafa sɔrɔ a la ani garizigɛw olu de bɛ o gafe o de bɛ di Mikael ma Israfelu sanji litiri joli kan ka jigi ɲina san kɔnɔ fiɲɛ hakɛ joli kan ka bɔ ɲina san kɔnɔ o latigɛlen ko Ala fɛ o gafe bɛ di ale ma a naaninan ni a laban ale tan tɛ hɛrɛba ye mɔgɔ minnu kan ka fɔ to san kɔnɔ Ala kana y'a la minnu si tɔ man jɛ an bɛ girin ni boliboli la a latigɛlen don ko i tɛ san wɛrɛ sɔrɔ ani dɔw ye salon ta kɛ u ma ɲinata sɔrɔ an si se t'o la a kɔni ma d'an ye nka wulibali don dɛ ni si banna namu gɛlɛya foyi tɛ don i n'a cɛ an bɛ nin kɛnɛ min kan yan dɔ bɛna fara min si kan walima min ta bɛna to a nɔ na walima min yɛrɛ ta tɛna san wɛrɛ sɔrɔ n'a bɛna dɛsɛ a la ani ni minnu kan ka bɔ ni hakɛ min kan ka bɔ k'a daminɛ su in na ka se kadiri wɛrɛ ma o labɛn n'o papiye bɛ di ale ma an bɛ Ala deli an ka tijaliw Ala k'olu janya o kɔfɛ su in na suratul kadiri ko tanazzalul malaika mɛlɛkɛw bɛ jigi de u ka jigili tɛ kɔtigɛ a t'i dabila dugukolo kan Ala de ye o dabɔ a kama parce que Ala jɔra an fa Adama danni na min kɛ mɛlɛkɛw ko Ala ma Ala i bɛ sɔn ka danfɛn wɛrɛ dan k'o bila dugumakolo kan minnu ta kɛ tiɲɛni ye ka ɲɔgɔn joli bɔ wa mɛlɛkɛw y'o fɔ ka da min kan jinɛ gurupu dɔw tun bɛ yen olu de y'o ta kɛ tiɲɛni ye dansago ye ɲɔgɔn faga ye o mɛlɛkɛ ninnu ye o ye olu ye o de danbeya ka taa adamadenw ma Ala ko inni a'lamu ma la ta'lamun ne Ala ka gundo dɔn na ne bɛ min dɔn aw t'a dɔn a ye Adama danni a ye u ka lajarabili fɔlɔ daminɛ a ye examen de kɛ u kunna o examen Ala Ta'ala ye an fa Adama ladɔnniya dan fɛn bɛɛ tɔgɔ la fɛn o fɛn n'a danna a y'a bɛɛ tɔgɔ c'est-à-dire a ye a ilhamu de bilankɔnɔ dɔnni a y'o de k'a la a bɛ fɔ nin ma ko mɔgɔ a bɛ fɔ nin ma ko yiri a bɛ fɔ nin ma ko so nin ye nɛgɛso ye nin ye moto ye n'a ma bɔ yen e ka ɲininkali kɛ ko jɔn ne ye nin fɛn tɔgɔ fɔ mɔgɔw ye k'a ka fɔ ten Ala sɔrɔla ka ci di mɛlɛkɛw ma ka fɛn ninnu yira la k'u k'a tɔgɔ fɔ mɛlɛkɛw dɛsɛra k'olu t'a tɔgɔ dɔn a ye ci bila an fa Adama ma ale de nana fɛn ninnu bɛɛ tɔgɔ fɔ Ala ko ne ma fɔ o ye wa n ko ne bɛ min dɔn gundo la aw t'a dɔn donc su in na mɛlɛkɛw ka o jigijigiliba kun an filɛ kɛnɛ min kan nin ye nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman de sigilen bɛ Subiri yɛrɛ kɔnɔ yan a dafɛ duguw bi ci duguba o duguba nin kɛnɛ ɲɔgɔnna bɛ yen tuma dɔ minnu se ka jate n'i ye Côte d'Ivoire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o jama fanga ka bon dɛ n'i ye diɲɛ bɛɛ fara kan dun mɛlɛkɛw ka n'a ye nin bɛɛ ye Ala ka jɔnw ye nin bɛɛ ye Ala batobaw ye ninnu bɛɛ bɛ Ala fɛ ninnu bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan Ala de kama wa u b'a dɔn o la k'olu ye min fɔ kunun k'o dalilu jɔ u kan u ye mankutu min da adamadenw na ka adamadenw ko ka bɔ o la mɛlɛkɛw ka jigijigili kunba dɔ ye o ye sisan
unana mission min na no dafala meleke la nyemo no Jibril ale b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko tuma dɔ sera an filɛ kɛnɛ min kan nin ye ni fajiri waati surunyana mɛlɛkɛ Jibirila ko ale de bɛ wele da mɛlɛkɛ tɔw ye k'a f'u ye arrahil a ko ma jigin dugukolo in ka toli kama koyi aw nana mission dɔ de la o mission sanga o dafala o la sira bɛ an bolo an ka yɛlɛ ko n'o kɛra mɛlɛkɛ tɔw b'u kanto mɛlɛkɛ Jibirila ma sɔnna Allahu bil muslimin fi hazihi layla min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o bɛ Jibirila ɲininka i ko an ka yɛlɛ mais Ala ye mun de labɛn a ye mun de dilan a ye bonya jumɛn in di silamɛw ma bi su in na Muhamadu mandonw na mɛlɛkɛ Jibirila b'a f'u ye inna Allah ta'ala nazara ilayhim bi rahma wa afa anhum wa ghafara lahum illa arba'ata nafarin o arba'atu nafari an ka walada bɛna sigi o de kan yana ka waati ka dafa Jibirila b'i kanto duguma mɛlɛkɛw ma n'o ye mɛlɛkɛ minnu b'ale duguma a ko bi su in na Alahu Ta'ala ye Muhamadu mando silamɛw ko Ala y'u filɛ ni hinɛ ɲɛ ye Ala k'an bɛɛ kɛ ka dɔ sɔrɔ hinɛ in na kabini sura Ala sɔnna Laylatul Qadri a bɛ don i taamasiyɛn minnu ye a daminɛ depuis sura bi su in kɔni n'a jara mɔgɔ ye a jara kubalilakaw ye a jara kuratelakaw ye ko kabini sunkalo daminɛna an ma bi ɲɔgɔn bonisi sɔrɔ a b'a fɔ Ala ni ce ni o yɛrɛ ye Laylatul Qadri taamasiyɛn dɔ ye k'a fɔ an ye siri bɛ don min ma a bonya ɲɛbila o ye nin ye fɔlɔ bi nɔgɔyala dɛ an bɛ Ala deli sa Ala ka a tɔ kɛ ten hinɛ dɔnnibagaw ko an ma sunkalo tilalen don tilayɔrɔ 3 a tile tan fɔlɔ ko masaba bɛ nɛɛma ni hɛrɛ de suuru mantonw kan Ala ka an niyɔrɔ caya o la k'an niyɔrɔ bonya o la tile tan filanan n'o y'a jɔyɔrɔ filanan ye ko Alahu Ta'ala bi yafa mandenw bɛɛ ma wa su in na Jibirila ye min fɔ mɛlɛkɛw ye a ko wa afa anhum wa Ala bɛ tila ka yafa mandenw ma k'a daminɛ sunkalo tile tan filanan la ka na se bi su in ma Alahu Ta'ala yafala mɔgɔ hakɛ minnu ma ko Ala bɛ o ɲɔgɔnna Ala bɛ segin a kan tuguni ka o ɲɔgɔnna jate ka o ta tuguni mantonw na k'o fara a kan lamu gɛlɛya Ala ye adamaden bonya Ala ye adamaden bonya dɛ mais nin bɛɛ la dɔw ti alijinɛ in sɔrɔ a ye min tug'a la wa ghafara lahum wa ko Ala ye o jurumu bɛɛ yafa Ala yafara o bɛɛ ma ko aw saniyara aw kɛra ni Ala sago ye a ye labato ye aw bila min na aw jɛna a ko fo n'a kɛra illa arba'ata nafarin fo jamakulu 4 ko yafa tɛ kɛ olu ma su in hɛrɛ n'a ka bonya sunkalo tile tan sabanan o de ye ka hɔrɔnyali waatiw ye Ala bɛ mantonw ka hɔrɔnya
ka bɔ tasuma ka jenini ma aw tɛ don jahanama kɔnɔ bilen ko ni latigɛla aw tɛ jeni bilen o de bɛ latigɛ su in na mɛlɛkɛ filɛ k'o de fɔ ala ye a fɔ mɛlɛkɛ ala filɛ k'o de fɔ mɛlɛkɛ ye mɛlɛkɛ filɛ k'o de fɔ kira ye ko mɛ hinɛ in n'a ka caya yafa in n'a ka bonya ka hɔrɔnya ni n'a ka bonya ko mɔgɔ 4 bɛ yen k'olu tɛ dɔ sɔrɔ a la o mɔgɔ 4 ye jɔn ye n'an gɛlɛya n bɛna 4 di ka sɔrɔ ka don détail ni walawalali la a ko cogo di a ko a fɔlɔ a ko mudminul khamri a ko dulɔmina mudminu ye mɔgɔ min laada ye mɔgɔ min lawa kɛra dulɔ ye a tɛ fara la a tɛ kari a kɔ a t'a dabila jɔyɔrɔ min bɛ o la silamɛya bolo sariya la an bɛna dakuruɲɛ damani di o la ni min jarabi don kana sɔn yafa ninnu ka taa su in na k'i dan dɛ tuubi ɲini su in na bɛɛ yanni an ka se fajiri waati ma a filanan a ko aqul walidaini bangebaga fila sɔsɔbaga ni anw b'o wele ko dangaden mɔgɔ min ma masa fila dɔn a masa ye a t'u bonya a tɛ u barika ɲini a tɛ hɛrɛ k'u ye jɔyɔrɔ min bɛ o fɛnɛ na silamɛya la sariya la an bɛna dɔɔni di o la a sabanan a ko waqati urahim sinji tigɛbaga mɔgɔ min makoma ye sinji la balimaya la hinɛ na sinji kɔnɔ makari la sinji kɔnɔ yafa la sinji denw ye jɔyɔrɔ min bɛ o la sariya fɛ an da bɛna so ma a 4nan ni a laban a ko almashahin o kɔrɔ silamɛ fila minnu kɛlen bɛ k'u datigɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ ni ala ko datigɛna ye ni o datigɛna in tɛmɛna tile 3 kan kabini a tɛmɛna tile 3 kan i bɔra ala ka hukumu kɔnɔ i ka baara bɛɛ jɔlen don o 4 anw ka baro bɛna boli o de kan ni min b'a la i ka bɔ cogo ɲini i yɛrɛ la o de i ma hɛrɛ ye o de i ma bonya ye an bɛna o de daminɛ n'a fɔra ko mudminul khamri dulɔ minbaga komi y'a kɔrɔ f'i ye cogo min o de ye mɔgɔ ye الشخص الذي لا يستطيع الاستغناء عن الشرب ويلازمه بصفة مستمرة dulɔminba de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ se ka kari dulɔ mini kɔ a bɛ dulɔ in mini lazimuya ni kɛcogoya ye min ni o dumɛlen don ni kuma kɛra a fɛ o waati a bɛ limaniya sɔrɔ mɛ n'o waati ni tɛmɛna a bɛ segin tuguni k'a min ni kuma kɛra a fɛ ko nin ma ɲi nin man di ala ye nka ni a kelen fɛrɛla a bɛ tila ka segin k'a min a bɛ min so kɔnɔna na a bɛ min ɲɛgɛn kɔnɔna na a yɛrɛ bɛ mɔgɔw pɔsi la bi ka yaala n'a ye sabu nanzaraw ye a moderniser ka a min cogoya nɔgɔya mɔgɔw bolo
hali misiri kɔnɔ a bɛ mɔgɔw bɔsi la ko an karamɔgɔ ko a bɔnmɔlama bɛ yen gulɔ peut-être fɔli ma min dɔn a la sisan n bɛ fɛ ka gulɔ yɛrɛ détail de d'i ma k'a sɔrɔ sariya ye mun fɔ a kan n balimakɛ n balimamuso i yɛrɛ ɲini ni de ɲɔ ɲalen do bi a ɲɔ ɲalen do dɛ ala ko fɛn min man ɲi hali n'a sɔrɔ o ye e negela ye o to yen ala kama diɲɛ b'i ba dɛ mɔgɔ bɛ i sago sɔrɔ minifɛnw na ka sɔrɔ dulɔ tɛ ni diɲɛ tɛ in jari ye ti lahara tɛ in sɔrɔ dɛ ni lahara tɛ in don t'a la k'i da o de ye i mago salen ye yu'addu idmanul khamri fil islami min kaba'ir zunubi gulɔ mini bi jate silamɛya sariya la a bɛ fɔ junumu ma ko kabayira junumu ni foyi se k'olu yafa f'i ka tuubi de ka bɔ a la k'i yɛrɛ lase k'a yira ala la ala n bɔra na n y'a dabila ala n t'a kɛ bilen seli tɛ o yafa sun tɛ o yafa jaga yɛrɛ tɛ o yafa kabayira jurumu olu yafali sariti ye de f'i ka tuubi de ka bɔ a la ko gulɔ mini bɛ jate kabayira jurumu cɛla gulɔ mini min ni a haramuyalen do dɔnnibaga bɛɛ bɛnnen do a kan ka bɛn ni masaba yɛrɛ ka kuma ye kuranɛ kɔnɔ a n'a ka ciden u ye lajabaliw fɔ a la minnu ka gɛlɛn gulɔ mini kɔlɔlɔ dɔ ye mɔgɔ min sara k'i to a kan a b'i bali alijɛnɛ kɔnɔ don ma e kɔni tɛ alijɛnɛ sɔrɔ fiyewu o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye gulɔ minbaga a ka gulɔ ni kɔlɔlɔ dɔ ye ala kɛlen bɛ ka i fara mɔgɔ dangalenw minnu dangalen do ala kɛlen bɛ k'i fara olu kan n bɛ ka kuma bakuru minnu d'i ma n bɛna tila ka olu détail n'a dalilu de fara ɲɔgɔn kan ala ma bɛn o ma gulɔ min kɔlɔlɔ min b'a la ala ye olu mankutu ni boli sɔnna abidul wasan mɔgɔ min bɛ ka boli bato o ka jurumu ala ye gulɔ minna ka ko peze ni olu ye ni min sɔnna ka sa ka sɔrɔ i ma tuubi ka bɔ a la wa o dama tɛ ala ye layidu di gulɔ minnaw ma ni mɔgɔ mɔgɔ sara k'i to a kan ko lahara don aw ka miniji bɛna kɛ min tinatil khabal a jahanama kɔnɔdenw ni tasuma y'u jeni tasuma ka to k'u jeni u ji minnu bɛ suuru u wɔsijiw u ka sugunɛjiw u ka banakɔtagaw u ka fɔɔnɔw u nɛnw ko ala ko a bɛna gulɔminnaw lamin nin de la jahanama kɔnɔ ye lahara don ala ye o layidu di a silama nin bɛɛ kɔfɛ ala taala kɔni ye sira dayɛlɛ an ye n'o ye tuubi ye an b'a fɔ ko waati a ma dan kɛ fɔlɔ ni min b'a la i b'i jateminɛ k'i ka ko la ala ka an bɛn ni sababa ye gulɔ haramuyala kuranɛ kɔnɔ aya min na an b'o tugu nin na ala b'a fɔ suratu maida aya 91 na ba'da auzubillahi minash shaitani rajim ala ko ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fashanibuhu la'allakum tuflihun masabagu kuranɛ kɔnɔ a ko ya aw mɔgɔ minnu limanɛla ka da ne ala la
ako aw ka dɔn dulɔ sisan ala kɛtɔ la ka dulɔ haramuya ala b'a dan dulɔ kelen haramuyali ma o yɔrɔ la a ye fɛn wɛrɛw fara a kan a ko aw ka dɔn dulɔ ani sobo ani kafiru bɛ lajɛli minnu kɛ n'u ka kalaw ye boliko sira kan walima u bɛ bolu fagali min kɛ u ka fara u kan ala ko nin bɛɛ ye nɔgɔ de ye sitana ka baaraw don ko silamɛw muminu ko a y'aw yɛrɛ bɔ a la mɛ n y'a fɔ cogo min dulɔ de kɛla bi adamadenw nege ye silamako ni kafiriko t'a la mɛ kuma in bɛ ka ɲɛsin silamadenw de ma kuma in bɛ ka ɲɛsin muminiw de ma ala ye aw de wele hali ni tɔw ma sɔn aw minnu sɔnna ka jɛ ni tile 30 suni ye aw minnu sɔnna ka jɛ ni su nafila seli ye aw minnu sɔnna ka jɛ aw nege kɔ ala kama aw minnu jɛnna n'a ye ka su ka tila ka baara gɛlɛnw kɛ heyi ala ka kuma ɲɛsin maaw ma dɛ n'o ye muminiw ye ala ko a ka yɔrɔ janya dulɔ la. An ye an ka kɔrɔfɔ galamani tɛngu kɛnɛ in a seereyabagaw ani baara labɛnbagaw u bɔra k'u ka nimisi wasa n'u ka nisɔndiya n'u ka duwawudenw lase an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Jama minnu nara kɛnɛ nin kan ka jama nin ka bɛɛ lajɛlen fo si ani kɛnɛ ani labanko ɲuman k'o dan an n'u bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ Seeri Usumani Madani Hayidara a n'a ka denbaya ya Rabbi ala k'a ɲɛma o la ala k'a ɲɛma o la ala ka o mɛn ɲɛ ala k'a ɲɛma o la ala ka hinɛ an ka taabaw la kira n'a so bonya kama sol ala rasul o kɔfɛ awa alhamdulillah an bɛ ala tanu toujours ka barika da Lailatul Qadri bonya min b'a kɔnɔ ni ala yɛrɛ tɛ bonya min b'a kɔnɔ mɔgɔ tɛ a bonya danyɔrɔ dɔn donc o la an b'a ɲini ala fɛ san ka ca ala bolo Rabbi ala k'o di an ma an ka Lailatul Qadri an ka ɲɛnamaya ani ɲɔgɔn ye ala k'o latigɛ an ye ayiwa toujours k'a ɲini ala fɛ toujours an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye an karamɔgɔ Seeri Usumani Madani Hayidara ye awa toujours k'a fɔ ka barika da bonya min bɛ Lailatul Qadri la ya Rabbi k'a ɲini ala fɛ ala ka o bonyaw ko o kɔrɔta ka an don o lahɔrɔma la ka hinɛ se an ka taabaw bɛɛ lajɛlen ma kira n'a so bonya kama sol ala rasul. Je suis le président de la jeunesse de l'association Ansar Din de l'Andawa et je suis le trésorier adjoint de sous-section Château. Vraiment, je remercie tous ceux qui ont participé à la nuit de destin ce soir. Et vraiment, nous faisons des bénédictions en faveur de tous ceux qui se sont déplacés pour venir fêter la nuit de destin avec nous ici. Et nous faisons des bénédictions pour eux tous. Et vraiment, l'association Ansar Din, il fait encore des bénédictions pour l'association Ansar Din, que l'association Ansar Din règne toujours. Et sans oublier le guide spirituel qui est Assayi Seeri Usumani Madani Hayidara et toute sa famille. Et vraiment que Dieu les protège contre les ennemis surtout. Et vraiment que Dieu nous donne longue vie, la santé et les mérites qui sont dans la nuit là. Vraiment que Dieu nous donne, que Dieu pardonne tous nos péchés. Sans oublier les organisateurs et sécurité, vraiment qui se sont manifestés depuis ce matin à partir des 9h. Ils sont là pour pouvoir bien accueillir les gens. Donc vraiment ils ont trop travaillé, donc nous faisons des bénédictions à leur faveur. Ils ont bien sécurisé aussi, jusque là les gars continuent toujours de sécuriser les gens. Et on a notre maintenance aussi qui est là, vraiment il y a des bons sons. Ils nous ont donné des bons sons, vraiment on leur dit encore merci beaucoup, vraiment que Dieu nous garde longtemps. An sera ka fitini mi fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ subere fédération nawa jamiyatu ansar din l'islami tɔdenw u ye Lailatul Qadri su min ɲɛnamaya ɲinɛ ka bɛn marisi kalo ma san 2026 an bɔra ka o jaw de yira aw la an b'a deli ala fɛ bilasiralikan minnu dira an karamɔgɔw fɛ a mɛn kulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ o ka bon ni a bɛ ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye su in kɔnɔna na bonya minnu fɔra a la ala ka niyɔrɔ di an ma
latigɛ minnu bɛ k'a kɔnɔna na ala k'an ta kɛ latigɛ hɛrɛmaw ye k'an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin Côte d'Ivoire Jamiyatu Ansardini Islami tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ jiri an ka jamanaw kɔnɔ k'an ka jamanaw kalifa ala la ani jamana kɔnɔdenw haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila alonde sega tinya welila fala ka chideme tinya welila galondi sega tieme